ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tɛnɛ ye juillet kalo tile 28 san 2025 aw ka don kibaru ni wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ kɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u jɔrɔlen don kosɛbɛ n bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ne ɲinan kɔɔri campagne yɛrɛ kɔni ka da kan ko JACID min ye fɛn ɲɛnɛmaniw ye k'alisa olu daga sigin bɛ kɔɔri nin yɛrɛ kɔni da la u y'a jira k'a fɔ k'u ye furaw yɛrɛ kɔni kɛ fɛn ɲɛnɛmaniw na ko nka tile fila o kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ fura ninnu ma nafa foyi de ɲɛ o la u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma ko fɛn ɲɛnɛmani faga fura minnu yɛrɛ kɔni interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u b'a laɲini an ka Mali autorités fɛ u ka yamaruya di olu ma u ka se ka nin fɛn nin yɛrɛ kɔni utiliser ka da kan ko wagati tɛmɛnenw la an ka Mali autorités kɛmɛ ne ka fɛn ɲɛnɛmani fagalan minnu yɛrɛ kɔni interdit ko wagati tɛmɛnenw la olu sera ka kɛ sababu ye ni ka JACID nin yɛrɛ kɔni faga an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka Mali jeliba saba yɛrɛ kɔni datugu bɛ boli an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o jeli saba nin tɛ dɔwɛrɛ Babani Kone Bigini Bagaga ale ni Mariam Ba Kasangani ni maa saba nin yɛrɛ kɔni ka datuguli boli kaso yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ la k'a fɔ ko Fanu sanga ani wagati olu yɛrɛ kɔni bɛ taa bolida la k'u ka jukɔrɔmadon kɛ ka ɲina u ka artistes yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko don tɛmɛnenw la fani nin yɛrɛ kɔni nana se ɲɔgɔn ma fo ka na kɛlɛ yɛrɛ kɔni kari u ni ɲɔgɔn cɛ la ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye dɔw bɛ ka bisiya k'a fɔ komi autorités ye k'u bɛ sɔn ka maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔ boli kaso la k'u bila ka taa fo Joyila kaso yɛrɛ kɔni na walasa fani nin yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ in ka se ka o dabila Candace Owen ne ni maa kofɔlen ale ye influenceur ye États-Unis jamana kɔnɔna na a bɛ wagati damadɔ yɛrɛ kɔni bɔ ni maa kofɔlen ale kan bɛ ni ka a cari bɔlɔlɔsiraw kan ko Brigitte Macron ni o ye Emmanuel Macron muso ye n'o ye Faransi jamana ɲɛmɛ ko Brigitte Macron kɔni tɛ muso ye ko cɛ yɛrɛ de kɔni don o ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Emmanuel Macron ni a muso olu kɔni ye plainte déposé Candace Owen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Faransi jamana kɔnɔna na ka da kan ko États-Unis ka ni influenceuse yɛrɛ kɔni ye nkalon da Brigitte Macron yɛrɛ kɔni na nkalon min dara la walasa ka se ka a mankutu tiɲɛni alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2025 Emmanuel Macron ni ale ye Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ ko septembre kalo nata in na ko min yɛrɛ kɔni Nations Unies maaw ye k'olu ka assemblée générale bɛna kɛ New York ni o ye États-Unis faaba yɛrɛ kɔni n'Ala sɔnna ma ko nin don kofɔlen in na yɛrɛ kɔni ale Emmanuel Macron k'a kɔni bɛna na Palestine lakodɔn i n'a fɔ ko État a yɛrɛ ma yɛrɛ de kɔni o kuma min yɛrɛ kɔni fɔra Emmanuel Macron fɛ o ma diya Donald Trump ale ni Israël maaw yɛrɛ kɔni o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Donald Trump ale kɔni bɔra k'a fɔ ko Emmanuel Macron ye nin kuma min fɔ ko nafa foyi t'a la ko wa giriya foyi tɛ kuma in yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔnɔ bi an bɛna minnu walawala bi don kibaru kɔnɔna na san 2023 wagati JACID ni ale ye fɛn ɲɛnɛmani min bɛ cɛnni don nakɔfɛnw yɛrɛ kɔni na nin fɛn ɲɛnɛmani kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka jamana kɔɔri forow yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ ko nin wagati yɛrɛ kɔni na autorités olu ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka fɛn ɲɛnɛmani nin yɛrɛ kɔni faga ko kabini o wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko san 2025 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na JACID ale bɛ ka commencer tuguni ni ka ye kɔɔri forow la ko nin fɛn ɲɛnɛmani nin yɛrɛ kɔni ka menace fanga ka bon yɔrɔ minnu localité yɛrɛ kɔni na o ye Kajolo yɛrɛ de kɔni ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na an ka kɔɔri sɛnɛnen bɛ yen nɔ fo ka taa se hectare 2000 ani dɔ bɔyanko yɛrɛ kɔni kan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kɔɔri foro hectare 2000 ni ko in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen menacelen don ni fɛn ɲɛnɛmani ninnu fɛ ko ni fɛn ɲɛnɛmani fagalan ninnu yɛrɛ kɔni dɔ sanna ni ka o dɔ fiyɛ u la wagati tɛmɛnenw na ko nka tile damadɔni o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ nafa foyi yɛrɛ kɔni ma ye o fura in na o gɛlɛya in ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɔɔri sɛnɛnaw olu bɛ ka laɲini kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ ko fɛn ɲɛnɛmani fagalan minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni olu interdilen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ fɛ autorités ka yamaruya di olu ma u ka se ka nin fɛn ɲɛnɛmani fagalan nin yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka o débarrasser ka bɔ JACID nin yɛrɛ kɔni na ka da kan k'an ka autorités kɛmɛ ni ka fɛn ɲɛnɛmani fagalan minnu yɛrɛ kɔni interdit an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko san tɛmɛnenw na o fura nin yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka an ka jamana kɔɔriw yɛrɛ kɔni débarrasser ka bɔ nin fɛn ɲɛnɛmani ninnu na alerte fɔlɔ min yɛrɛ kɔni carila an ka jamana kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni fɛ ne k'a jira k'a fɔ ko JACID ale kɔni
kɔni bɛ ka ye kɔɔri foro la o kɔni kɛra juin kalo laban tɛmɛnen yɛrɛ de kɔnɔna san 2025 ko kabini o wagati fo kana se an bɛ wagati min na fɔ ko bi fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen foyi ma se ka sɔrɔ min bɛ se ka an ka jamana kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni débarrasser ne ka bɔ ni fɛn ɲɛnamani yɛrɛ kɔnɔna o ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka muɲu yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ a dan kan Kajolo cercle kɔnɔna na kɔɔri sɛnɛla caman yɛrɛ kɔni ye kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ kɔni to yen ɲina k'a yira k'a fɔ k'olu bɛna u ɲɛsin bɛnɛ sɛnɛli yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan o kɔɔri sɛnɛna nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ɲina campagne yɛrɛ kɔni olu ɲɛ tɛ ɲɛtagaba la o ko yɛrɛ kɔni na ka d'a kan min ye nin jasidi nin ye ko fura tɛ ka sɔrɔ olu la tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 21 san 2025 an ka Mali sɛnɛko minisiri ale ye conférence de presse dɔ kɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la kunnafoniya ko min yɛrɛ kɔni ye kɔɔri sɛnɛlaw ka salon campagne wari ko o kɔni dira u ma minisiri ka o conférence de presse yɛrɛ kɔni senfɛ jasidi nin yɛrɛ kɔni gérili ale ni engrais mun yɛrɛ kɔni bɛ subventionné ne ka o di an ka kɔɔri sɛnɛlaw ma min ye minisiri ale da sera o kuma ninnu ma o conférence de presse yɛrɛ kɔni senfɛ ni o labɛnna sɛnɛko minisiri fɛ an ka jamana kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ɲɛmaa dɔ tun bɛ ni o ye Yakuba Tarawele ale kɔni ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma ka yir'u la k'a fɔ ko min ye jasidiw yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ menasiba ye an ka jamana kɔɔri forow ma a da sera engrais kɔni fɛnɛ dibaliya la kɔɔri sɛnɛlaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kajolo cercle kɔnɔna na localité fila bɛ yen ni kɔɔri yɛrɛ kɔni bɛ sɛnɛ yen nɔ o localité filaw ye Katele ale ni Lofige yɛrɛ kɔni ale ni Niena localité yɛrɛ kɔni fɛnɛ na a yirala k'a fɔ ko jasidi yɛrɛ kɔni fura o kɔni kɛra o yɔrɔ kɔɔri foro ninnu la ko fura yɛrɛ kɔni kɛlen kɔɔri foro ninnu yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka nin fɛn ɲɛnamani in yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko tile 3 jateminɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ kɔɔri sɛnɛna nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko jaabi in yɛrɛ kɔni ma ɲɛ ka d'a kan ko fura min yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka se ka nin fɛn ɲɛnamani ninnu kɛlɛ ko fura in ma nafa foyi ɲa fɛn ɲɛnamani ninnu ye ko fɛn ɲɛnamani fagalan kura min yɛrɛ kɔni taara compagnie malienne pour le développement des textiles ni o ye CMDT maaw ye ko fɛn ɲɛnamani fagalan kura min yɛrɛ kɔni taara olu fɛ ne ka o kɛ ni foro kofɔli ninnu na k'a ma se ka jasidi nin yɛrɛ kɔni faga o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka kɔɔri sɛnɛlaw jigila misɛnya kosɛbɛ walasa ka ɲina kɔɔri campagne yɛrɛ kɔni kisi an ka jamana kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini kelen dɔrɔn de kɛ an ka Mali autorités fɛ o de ye ko fɛn ɲɛnamani fagalan minnu yɛrɛ kɔni interdira an ka Mali autorités fɛ ni olu yɛrɛ kɔni maralen bɛ CMDT maaw ka yɔrɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ fɛ an ka Mali autorités ka yamaruya di olu ma u ka se ka nin fɛn ɲɛnamani fagalan ninnu ta ni ka a don u ka forow la o fɛn ɲɛnamani fagalan nin yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko min ye Jacobia Ulala Flyer ale ni Cormefax yɛrɛ kɔni ko nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen maralen bɛ CMDT maaw bolo u ka magasin dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u b'a laɲini autorités maaw fɛ u ka yamaruya di olu ma u ka se ka nin fɛn ɲɛnamani fagalan ninnu ta ka d'a kan ko wagati tɛmɛn'o la nin fɛn ɲɛnamani fagalan ninnu yɛrɛ kɔni utiliser kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ ko u kɔni ka ɲi kosɛbɛ fɛn ɲɛnamani ninnu fagali ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni nin fɛn ɲɛnamani fagalan minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔ yamaruya yɛrɛ kɔni ti maa bolo ni ka olu yɛrɛ kɔni ta k'o k'i ka foro la Mali jamana kɔnɔna na nka kɔɔri sɛnɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini de ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka yamaruya di olu ma u ka se ka maga nin fɛn ɲɛnamani fagalan ninnu na ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a laɲini an ka Mali autorités fɛ Ulala ale ni Jacobia ni o ye fɛn ɲɛnamani fagalan ye autorités ka yamaruya di olu kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni ma u ka se ka maga nin fɛn ɲɛnamani fagalan fila ninnu na Yakuba Tarawele ni ale ye an ka Mali kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ɲɛmaa ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin fɛn ɲɛnamani fagalan ninnu san 2023 wagati olu ye san 2023 kɔɔri campagne yɛrɛ kɔni sauvé ko mun de la an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka u ban olu ka se ka maga nin fɛn ɲɛnamani fagalan ninnu na ɲina Yakuba Tarawele ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin fɛn ɲɛnamani fagalan hakɛya minnu yɛrɛ kɔni maralen bɛ an ka Mali autorités bolo o bɛ se ka taa fo dosi 90 yɛrɛ kɔni na ko dosi 90 min maralen bɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni bolo u bɛ se ka a to an ka kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni ka se ka maga nin dɔw la walasa ka se ka o kɛ u ka kɔɔri forow yɛrɛ kɔni na ko wa n'a ka di autorités maaw yɛrɛ kɔni ye u bɛ se ka jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min bɛ to ka nin fɛn yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi u bolo kosɛbɛ walasa fɛn ɲɛnamani fagalan ninnu a kana se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don yɔrɔw la Kajolo maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin laɲini de kɛ an ka Mali autorités fɛ ka d'a kan k'u jɔrɔ bɛ kosɛbɛ ni ɲina kɔɔri campagne yɛrɛ kɔni sebaya sɔrɔli ye a ko la ko min ye jasidi in ye olu bɛ ka fura fɛn fɛn k'a la si tɛ ka ɲɛ sɔrɔ
ko nka san tɛmɛn'o la olu kun ye fura dɔw yɛrɛ kɔni kɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2023 ko fɛnɲɛnamani fagalan suguya dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu y'o utiliser olu bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ sababu ye ne ka olu débarrasser ka bɔ nin JACD ninnu yɛrɛ kɔnɔna ko nka Mali autorités yɛrɛ kɔni kɛ bɛ ne ka o fura ninnu bɛɛ lajɛlen interdit an ka jamana kɔnɔna na k'u bɛ o dɔrɔn de laɲini an ka Mali autorités fɛ u ka nin fɛn interdilen ninnu yɛrɛ kɔni u ka yamaruya di olu ma u ka se ka a utiliser cogo min ka se ka olu yɛrɛ kɔni débarrasser ne ka bɔ nin fɛnɲɛnamani ninnu na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni an ka ɲina an kɔɔri campagne ye ko o menacelen don kosɛbɛ k'o sababu bɔ nin fɛnɲɛnamani ninnu tiɲɛni nɔ la. An bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka artiste ba saba bɛ yen nɔ ni o ye Babani Kone, Mariam Ba ale ni Bigini Bagaga ye ni maa saba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna na kaso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mpole kaso yɛrɛ de kɔnɔna na o wale in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na nin fɔɲɔgɔnkɔ dɔ ni an ka Mali jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la ko don tɛmɛnlenw la Mariam Ba, Bigini Bagaga ale ni Babani Kone ninnu ka faniw bɛɛ lajɛlen tagara u yɛrɛ sɔrɔ Bole yɛrɛ kɔni dayɔrɔ la yɔrɔ min na fani ninnu bɛɛ lajɛlen kun taara u ka jukɔrɔmadɔ kɛ ni ka ɲɛsin u ka artiste yɛrɛ kɔni ma ko u ka o tagali yɛrɛ de kɔni na fani ninnu yɛrɛ kɔni kɛlɛ nana tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la fo ka taa se bolo seli ma ɲɔgɔn ma yɛrɛ kɔni témoin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tellement ko in yɛrɛ kɔni juguyara fo an ka Mali lakanamaaw yɛrɛ kɔni taara u sen don ko in na walasa ka se ka maa ninnu lafara u ka kɛlɛ in kɔnɔna na cogo min basigi bɛ se ka na yɔrɔ in na témoin kelen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko tellement juguyara yɛrɛ kɔni ko fo u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka an ka jamana artiste ninnu yɛrɛ kɔni bɔ Bole kaso la ni ka taa n'u ye fo Joyila mara kɔnɔna na walasa ka se ka na nin basigi u ka faniw ni ɲɔgɔn cɛla la hakilila jiginna an ka nin artiste saba ninnu yɛrɛ kɔni datuguli tɛ tali kɛ dɔ wɛrɛ la o de ye u ka faniw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn nɛni min daminɛ TikTok hali ni Facebook ani o ye bɔlɔlɔsiraw ye sanga ani wagati artiste saba ninnu ka faniw yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn buruja la bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan komi an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni bɛna taga ni ka u bolo da u kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta ko Bigini Bagaga, Mariam Ba ale ni Babani Kone k'u bɛ mandat de dépôt da ni maa saba nin bɛɛ lajɛlen kan walasa k'u bila ka taa u datugu kaso yɛrɛ kɔni na procureur yɛrɛ kɔni ye mandat de dépôt da ni maa saba nin yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko n'i y'a ye u ka faniw yɛrɛ kɔni bɛ ni nɛni juguba ninnu na bɔlɔlɔsiraw kan ko o dabɔra artiste ninnu yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la an ka kiriko maaw yɛrɛ kɔni kun bolo ko n'u nana an ka artiste saba nin yɛrɛ kɔni datugu ko nana nin basigi yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ko nka a bɛ n'a fɔ wale nana kɛ sababu ye ni ka ko in tɔ juguya de a ma foyi ɲɛnabɔ a ko la kabini artiste saba nin yɛrɛ kɔni taara datugu Bole kaso yɛrɛ kɔni na don minnu yɛrɛ kɔni dar'u kan u ka faniw sanga ani wagati u bɛ t'u dalajɛ Bole kaso da yɛrɛ kɔni na k'u ka jukɔrɔmadɔ kɛ ne ka yira u ka artistew la kaso kɔnɔna na ko faniw bɛ taa k'u bɛ o jukɔrɔmadɔ min yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin u ka artiste ma kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o ko in yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ye ni fani nin bɛɛ lajɛlen nana kari ɲɔgɔn na fitina yɛrɛ kɔni nana u ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa an ka artiste minnu yɛrɛ kɔni saba bɛ kaso kɔnɔna na olu maa dɔw yɛrɛ kɔni ye climatiseur yɛrɛ kɔni san ni ka a bila u ka artiste ka kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa k'a ka se ka lafiya dɔɔni sɔrɔ kaso la ko artiste yɛrɛ kɔni masurunyara mɔgɔw kelen ni ka o yɛrɛ kɔni kɛ o kɛra sababu ye ni kan dɔw fɛnɛ ka faniw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko o tigi ye favoritisme de kɛ o de nana kɛ sababu ye ni fani ninnu nana kari ɲɔgɔn na fo ka na u bolo se ɲɔgɔn ma ko kɛlɛ in juguyara fani ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la fo an ka lakana tigilamɔgɔ olu de nana u sen don ko in na walasa ka maa ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka se ka bɛɛ lajɛlen jɛnsɛn ŋunuŋunukan dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ an ka Mali autorités u bɛ na an ka artiste saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ Bole kaso la ni k'u bila ka taa Joyila kaso yɛrɛ kɔni na walasa basigi o ka na Bole fanfɛla yɛrɛ kɔni ni ko nin yɛrɛ de kɔni kɔfɛ artiste saba nin bɛɛ lajɛlen ka faniw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka kuma bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan u y'a yira k'a fɔ ko violence min yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ fani ni ɲɔgɔn cɛ la ko o kɔni tɛ ko ɲɛnama ye u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u ka se u yɛrɛ la u ka to basigi kɔnɔna na dɔw yɛrɛ kɔni ye jakumataw cari bɔlɔlɔsiraw kan jakumata minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ artiste ninnu ka faniw yɛrɛ kɔni la sensibiliser kosɛbɛ ko ɲɔgɔn dalajɛ ye Bole yɛrɛ kɔni kaso da la k'u ka o ko ninnu dabila ko wa bɔlɔlɔsiraw kan u ka nɛni hali ni burujali ninnu yɛrɛ kɔni éviter ka d'a kan ko n'u yɛrɛ kɔni kɛra k'u b'u ka artiste ka ko tɔw juguya de min kɔni an ka Mali autorités ye an b'an bɛn olu yɔrɔ la kɔni k'a fɔ ko an ka artiste saba ninnu yɛrɛ kɔni ko u bɔra Bole kaso la ni ka t'u bila Joyila yɛrɛ kɔni nka nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ŋunuŋunukan ye maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la nin yɔrɔ in na an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin artiste saba ninnu bɛɛ lajɛlen ka faniw yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen ka to basigi kɔnɔna na an ka se an yɛrɛ la yɛrɛ kɔni ka d'a kan ni an bɛ burujali ale ni nɛni ninnu yɛrɛ kɔni kɛ an ka artiste ninnu tɔgɔ la a bɛ kɛ sababu ye ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni kungo gɛlɛya kaso kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na Emmanuel
Macron ni a muso ni o ye Brigitte Macron ye olu kɔni taara plainte kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka influenceuse dɔ yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ye nkalon ta ni ka a da Brigitte Macron na nkalon min kɛ kun de walasa ka Faransi première dame yɛrɛ kɔni ma kutu tiɲɛ wagati laban yɛrɛ kɔni na Candace Owen ni ale ye influenceuse ye États-Unis jamana kɔnɔna na ale kɔni bɛ ka hangununu kumaw yɛrɛ kɔni cari bɔlɔlɔsiraw kan ko min ye Brigitte Macron ni ale Emmanuel Macron muso ye ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ wolo wagati min ko cɛ yɛrɛ de kɔni don ko nka a ye i yɛrɛ yɛlɛma ni ka kɛ muso yɛrɛ de kɔni o wale yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ye ni min ye Emmanuel Macron ale ni a muso ye u taara plainte kɛ ni ka ɲɛsin Candace Owen yɛrɛ kɔni ma Faransi jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko Candace Owen ale ye nkalon ta ni k'a da Brigitte Macron na nkalon min yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa ka Emmanuel Macron muso yɛrɛ kɔni ma kutu tiɲɛ diɲɛ mɔgɔ ye bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko Candace Owen ale kɔni y'a cari diɲɛma bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye Brigitte Macron ni o ye Emmanuel Macron muso ye n'a si bɛ san 70 yɛrɛ de kɔnɔ na ko wagati min ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ na diɲɛ na ko cɛ yɛrɛ de kɔni don wa Candace Owen ale bɛ nin kuma in fɔ wagati min o y'a sɔrɔ dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen foyi tɛ a bolo min bɛ se k'a ka kuma in tiɲɛtigiya min ye k'a fɔ ko Brigitte Macron ale tɛ muso ye ko cɛ yɛrɛ de kɔni don o ŋunuŋunu kuma nin yɛrɛ kɔni ma daminɛ sisan nin ko nin yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ san caman ŋunuŋunukanw yɛrɛ de kɔni na ni maa caman yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ ko min ye Brigitte Macron n'o ye Emmanuel Macron muso ye ko bɛ wolo kuma min ko cɛ de kun don nka wagati laban yɛrɛ kɔni na min ye Candace Owen ale de nana kuma in tɔ cari wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni nin ŋunuŋunu kuma in yɛrɛ kɔni nana ko kura ye bɔlɔlɔsiraw kan Faransi couple présidentiel ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko komi États-Unis ka nin influenceuse in bɛ ka nin kuma min fɔ ko kuma jugubaw yɛrɛ de kɔni don ko wɛrɛ de kɔni na olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka taa plainte déposer Candace Owen yɛrɛ kɔni kan Faransi jamana kɔnɔna na Candace Owen ale kɔni ye maa ye min bɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni ka ko la kosɛbɛ ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye wa a seginni ye ko kura ye ni ka na ni ŋunuŋunu kuma in yɛrɛ kɔni cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan o nana kɛ sababu ye tuguni ni ka diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na bɔlɔlɔsira minnu bɛ yen nɔ ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛsin Emmanuel Macron ni a muso ma Brigitte Macron ale kun ye école karamɔgɔ kɔrɔ ye wa min ye Emmanuel Macron ye n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye o kɔni muso don kabini san 2007 wagati Brigitte Macron ye maa ye min ka ko carilen tɛ mɔgɔ don min ka kuma man ca a ka kow dogolen don kosɛbɛ wa mɔgɔ don fɛnɛ min bonyanen don kosɛbɛ Faransi jamana kɔnɔna na nka wagati laban yɛrɛ kɔni na États-Unis ka nin influenceuse in bɛ ka kuma minnu fɔ ni ka ɲɛsin a ma yɛrɛ kɔni o kɛra sababu ye ni ka na ni fɔɲɔgɔnkaw ye Faransi jamana kɔnɔna na Faransi ka gauche mɔgɔw n'u ka droite maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka Candace Owen ka nin kuma nin yɛrɛ kɔni ɲagi kosɛbɛ Emmanuel Macron ni Brigitte Macron yɛrɛ kɔni kelen ni ka plainte tigɛ États-Unis ka nin influenceuse in yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min ye Candace Owen ye ale bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Emmanuel Macron n'a muso yɛrɛ kɔni ma déclaration dɔ la min carila araba tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2025 Candace Owen ka kɔrɔfɔ la k'ale pɛrɛnnen don ni ka ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a laɲini Brigitte Macron yɛrɛ kɔni fɛ ko Brigitte Macron a ka jeli dɔ yɛrɛ kɔni di ale ni a denmisɛnninma photo minnu bɛ yen nɔ k'a ka olu bɛɛ lajɛlen labɔ wa Candace Owen y'a jira k'a fɔ ko ni affaire ko in yɛrɛ kɔni na ale bɛ fɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ fo ka taa se a kuncɛmayɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'a ka kan k'u ka tiɲɛ fɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko ni plainte min yɛrɛ kɔni tigɛ bɛ Candace Owen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Faransi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka amande dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ni ma kofɔlen kan k'a bɛ se ka kɛ fɛnɛ yɛrɛ ni ma kofɔlen bɛ condamné kaso kɛli la dɔw fɛnɛ y'a jira k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ Candace Owen ale sigiyɔrɔ bɛn États-Unis yɛrɛ kɔni ma ko nin plainte min filɛ nin ye a tɔgɔ la Faransi jamana kɔnɔna na ko bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni Candace Owen ale ka yalalu Europe jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka o gɛlɛya kosɛbɛ min kɔni ye Candace Owen ye n'an y'ale ka kokɛtaw yɛrɛ kɔni jateminɛ a bɛ n'a fɔ a sirannenba tɛ ni Emmanuel Macron n'a muso ka nin plainte yɛrɛ kɔni ka d'a kan ma kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ a ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a ɲɛ bɛ Brigitte Macron na wa k'a bɛ ka a jateminɛ ko ɲuman k'a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka tiɲɛ in cari diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Emmanuel Macron ni o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ale ye laseli kɛ alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2025 ko septembre kalo nata yɛrɛ kɔnɔ na Nations Unies maaw ka assemblée générale bɛna kɛ New York ni o ye États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ko min ye ale Emmanuel Macron ye ni assemblée générale in na ale kɔni nana sɔn a ma ni k'a jira k'a fɔ ko min ye Palestine ale kɔni ye a damana État de Emmanuel Macron kelen ni ka nin kuma in fɔ min ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ni o ye Donald Trump ye ale kɔni ka kumaw kɔnɔna na an y'a faamu k'a fɔ ko Macron ye kuma min fɔ ko nafaba yɛrɛ kɔni tɛ a la ka d'a kan Donald Trump y'a jira k'a fɔ
ko Emmanuel Macron kɔni min fɔ ko jatelen yɛrɛ tɛ ko Emmanuel Macron ka déclaration ye ko fanga foyi ti a la ko wa a tɛna na foyi falen Palestine ka ko situation na an bɛ wagati min na i n'a fɔ o bi Donald Trump ka kɔrɔfɔla ko Emmanuel Macron ye min fɔ ko nafa foyi ti a la ko Emmanuel Macron ye maa ɲɛnama ye ko wa a kanu bɛ ale Donald Trump dusukun na ko nka k'a ye nin déclaration min yɛrɛ kɔni kɛ ni o de ye k'a bɛna na sɔn an ma septembre kalo nata in na ko Palestine ale kɔni y'a damana e tɛ ko fanga foyi tɛ Emmanuel Macron ka nin kuma in na ko Macron ka dɔ k'a fɔ ko a ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko tɛna foyi de falen Palestine ale ka situation ko lahalaya yɛrɛ kɔni na Emmanuel Macron ka nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔra alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2025 o ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Israël ladimi kosɛbɛ o bɛ Emmanuel Macron ka nin kuma in yɛrɛ kɔni dénoncer kosɛbɛ États-Unis diɲɛ kɔnɔna na ale kɔni Israël jukɔrɔbadobaga fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko projet min yɛrɛ kɔni bɛ Emmanuel Macron bolo ni o de ye ka Palestine yɛrɛ kɔni lakodɔn i n'a fɔ ko a damana État yɛrɛ kɔni k'olu États-Unis ti jɛ ni Emmanuel Macron ka o projet in ye États-Unis ka kɔrɔfɔ la ko nin décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye k'o ye décision ye min yɛrɛ kɔni miirila ni hakilitanya ye ko décision don ni maa kan ka jɔrɔ ni min ye ka d'a kan k'a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni bɛn min bɛ ka laɲini ka sabati Israël ale ni Palestine ni ɲɔgɔn cɛ la ka o bɛn yɛrɛ kɔni lasegin kɔfɛ ko nin décision yɛrɛ kɔni nafa bɛ maa minnu ye o ye Hamas maaw yɛrɛ kɔni de ye ko wa bɛn min bɛ ka ɲini Israël ni Palestine ni ɲɔgɔn cɛ la k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka o bɛn yɛrɛ kɔni lasegin kɔfɛ ko nin ye ko lankolon de ye ni ka ɲɛsin octobre kalo tile 7 tɛmɛnen na san 2025 maa minnu sara o kow yɛrɛ kɔni na ko nin ye ko lankolon ye ni ka ɲɛsin o victime ninnu yɛrɛ kɔni ma ni Emmanuel Macron ale kelen ni ka nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ ko Nations Unies maaw ka Assemblée générale la k'ale bɛna na sɔn a ma k'a fɔ ko Palestine y'a dama État ye Emmanuel Macron ka o décision kɛra sababu ye ni ka maa caman la nisɔndiya nka Donald Trump ale kɔnɔna na maaw yɛrɛ kɔni jigila misɛnya n'a ka nin kuma in ye ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko Emmanuel Macron ka nin décision in ka fɛgɛn ko giriya foyi ti a la wa ko tɛna foyi yɛrɛ kɔni bɔ Palestine ka situation ko hukumu na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu kan ni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma